Abi kunnafoni waati n ko bi n ko Ibusi kun b'an kan bi fana dun tɛ don ye don min dogolen don mɛ kalo tile 24 e ko a tɛna don énergie yɛrɛ tariku ni Mali tariku la ka sababuya kɛ centrale solaire min kɔni minɛna sigi maa caman b'an wuɲa na maa caman kɔntannen an bɛɛ yɛrɛ nisɔndiyalen don sabula kuran bɛ ka min da jamanadenw kan bi a kuma ka ca nka yaasa ka se ka faamuyali kɛ a ko la maa kelen hakili kelen dɔrɔn de ye maa fila hakili fila pour que ka se ka faamuyali kɛ Ibusi an y'ale wele sɔgɔmada in na parce que ni nin ko ninnu bɛ kɛ fo ɲɛfɔli ka kɛ jamanadenw ye anw bamananw ni ko anw ma ko n'an ka dumuni kɛ an b'a fɔ ko kɔni an b'an kɔnɔ fa ye fɛ yen ko y'a bannen nka kɔlɔlɔ tɔ min b'a la sa fulaw b'o ɲɛdɔn ka tɛmɛ anw kan olu ye nɔnɔtigiw ye Ibu i ni sɔgɔma. Kasi i ni yantuma. I nana ka na an ka wele jaabi sɔgɔmada in na a diyara n ye. Non ne yɛrɛ b'i fo kosɛbɛ. Ayiwa centrale solaire yɛrɛ mun fɛn fasugu de don parce que an bɛ ka kuma mɛn dɔw bɛ k'a fɔ ko photovoltaïque n ye tubabu dɔ fana ka kuma dɔ ye ko fɛn dɔ bɛ kɛ Norvège ko olu kɔni mago yɛrɛ tɛ courant yɛrɛ la tuguni k'olu kɛlen ka fɛn magasin mun fɛn fasugu de don. Non c'est-à-dire centrale solaire d'abord n b'i fo ani mɔgɔ minnu bɛ k'an suit n b'u bɛɛ lajɛlen fo. Et puis c'est important effectivement k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye c'est important k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye centrale solaire in ye centrale photovoltaïque. Centrale photovoltaïque mais n'i y'a ye k'u b'a fɔ ko photovoltaïque c'est parce que panneau solaire min de don a panneau solaire a mago bi yelen la mais a mago ti tile la forcément. A yelen. Voilà parce que faut ka différence kɛ tile ani yelen cɛ parce que tile bɛ se ka kɛ mɔgɔ kan des fois tile ti bɔ mais yelen bɛ yen. Voilà tile ti bɔ mais yelen bɛ yen. Voilà, il n'a pas jamana mun fɔ Norvège, Suède, ali français nous les pays de zone tempérée. Il t'a sur jamana na tile tei mais yelen les bâtés mais yelen bɛ. Alors maintenant il s'agit de ça. Les n'a fɔra ko photovoltaïque panneau solaire ou des panneaux solaires minnu u bi fɛn le cap u bi yelen capter. N'u ye yelen capter eh bien a bi charger quoi. Bon, c'est un peu comme actuellement mɔgɔ bɛ ka lampadaire solaire minnu bila u fɛ yen hali n'a ye diya sisan i bɛ se ka lampadaire solaire dɔ bila i ka fenêtre la dɔrɔn c'est i b'a bila i ka fenêtre la hali n'a y'a sɔrɔ tile tɛ s'a ma mais ni yelen min don i ka fenêtre fɛ dɔrɔn o yelen i b'a ye a bɛ n'i ka panneau lampadaire solaire i b'a ye a b'a charger quoi. Donc c'est très bien c'est très efficace parce que au moins a bɛ kɛ sababu ye au moins hali ni tile ma bɔ waati min na au moins a kɔni bɛ se ka charger quoi. Mais toujours est-il que c'est bien qu'à préciser mɔgɔw ye ko par exemple entreprise minnu bɛ yen minnu ka a baaraw kɛ ka utiliser nin waati la san waati dɔw bɛ yen ou tile c'est-à-dire tile ɲɛnama tɛ bɔ ani nɛnɛ wagati ninnu. Voilà donc dibi bɛ don dɔɔnin quoi donc ni dibi donna o waati ninnu na ale bɛ sɛgɛn. A bɛ sɛgɛn c'est panneau ninnu bɛ sɛgɛn donc il faut maintenant des charges en appoint. An b'a fɔ ma ko les charges en appoint ça i b'a lajɛ soit i bɛ na ni groupe ye ka na essayer ka batterie charger parce que n'i y'a jateminɛ panneau ninnu filɛ sisan panneau ninnu bi connecté batterie da de a bɛ connecté batterie la voilà a bɛ connecté batterie la bon maintenant batterie fana équipement dɔw fana bɛ yen minɛn dɔw fana bɛ yen minnu fana bɛ taa connecté batterie fana na minnu bɛ batterie courant sama k'a labɔ ka tila k'a yɛlɛma ka kɛ courant ye an mago bɛ min na ka kɛ courant ye an mago bɛ min na an mago bɛ courant min na sokɔnɔnaw la c'est le courant alternatif. Bon, courant min bi batterie kɔnɔ o ye courant continu ye. I y'a ye bon ale de bɛ tiɲɛni kɛ. Bon a fila bɛɛ bɛ tiɲɛni kɛ. Ah dɔ in ka jugu dɛ Ibu. Voilà non c'est vrai que courant. Parce que ni courant y'i sɔrɔ poto la a n'a y'i sɔrɔ i ka so kɔnɔ kelenw tɛ dɛ. Oui c'est vrai parce que min b'o kɛ parce que min bi poto la o courant fanga ka bon. Parce que poto là si tu as par exemple si tu as plus de 380 volts si tu as par exemple du 10 000 volts tu as du 15 000 volts qui vient nous au bina fait na poto là tu vois que ça c'est très très fort. Bon transformateur minnu bɛ yen transformateur minnu bɛ yen olu b'a kunbɛn ka dɔ bɔ a puissance la ka tila k'a bila ka na sokɔnɔw la ka kɛ 220 volts ninnu ye quoi o de kama sokɔnɔna na 220 volts ninnu mana yɛrɛ i mana gosi a b'i digi la mais ani 380 ou bien 15 000 volts ninnu tɛ kelen ye. O b'i fa o. Voilà o b'i fa. Donc du coup c'est pour dire photovoltaïque o de ye yelen b'a la marché et c'est très bien. Parce que mais tile jɔyɔrɔ bɔ a la de wa ou bien tile a nana mago bɛ tile la. Si ni tile tɛ a tɛ marché o. Parce que yelen fana ye tile de ye o. Yelen bɔ tile la de. Voilà yelen bɔ tile la puisque yelen bɛ bɔ tile la eh bien o yelen nin déjà o bɛ se ka la marché mais ni tile fana bɛ yen là c'est super. O de ka d'a ye kosɛbɛ. Non ni tile kɔni bɛ yen c'est vraiment fantastique. Parce que panneau solaire ninnu généralement qualité fila de bɛ yen mɔgɔ bɛ min dɔn ka caya quoi kelen bɛ yen ko monocristallin.
ani polycristallin. Bon, ça veut dire au gland toro, leur structure quoi, au gland toro fait. Voilà, voilà, fait mon au gland. Donc généralement, mon catholique a mieux utilisé et ce sont les monocristallins. Et puis bah aller nier les projets là, et ce sont les monocristallins. Ça ni panneau ta ça. Il va équilibrer à nier fino. Panneau do nier fino. Ah ouais, va affiner nous donne nous gel nous donne. Donc ils sont bleus. Bleu, il va être bleu. Bon, mi nier fino. Oh, il y a des monocristallins. Généralement, au lieu de dire parce que Munumba domine. Et vous, et quand vous avez vous avez panneau, nous ça du coup, en tout cas, vous le maniez là. Bon, c'est ça parce que. Ça va même vous le c'est vrai, pas nous t'as vu mon boulot parce que belle année non n'est yoro de be ni sigile ma il veut pas nous mais est-ce que ni ma ira ka boko amaka se wati mi ma wati yelema mu me ka fo anani diere takabolo tilma amna na yelema ni couranta to wende la wa ou ani mi me bo jira no e barrage ou lu ta no fait wa oui ou bien c'est ka ta fait parce que nous ni centrale de quoi parce que centrale kacha ni centrale photovoltaïque voilà oui panneau solaire et avec courant de moi. Mais centrale ou B, centrale hydraulique B, c'est-à-dire hydroélectrique, c'est-à-dire G, balajou minumbi turbine la munumunu. Il y a voilà. Donc nous faisons courant fana production que nous courant produit fana centrale il y a au fana bisera courant fana dima. Il y a pour tadi centrale ou fana B, les centrales thermiques. Voilà, au fana B. Donc ou bien il y a les centrales nucléaires aussi. Nous faisons modèle ou fana B. Donc centrale ou modèle kacha. Mais généralement malien on mina donc oui courant courant nana ji fait où il y a ji de ya la nao et panneau les nana yo a bora sra fait malo mo bola mais mimi jamana arrangé mimi état arrangé et ça dit a kana ka taji quoi parce que taji pour le mimi comme tu le sais il est pas bon taji prix en ta contrôler taji ti bo ambara en ta prix contrôler voilà mouvement kacha et puis taji fana le problème est que absera chouin fana donc c'est assez compliqué ah anye mime kununi bi ministre da no ye Babinu ye Kamara ale ni Aluseni Sanu ko mun bɛna na dilan fɛ yan k'a baara kan ka san 1 ta ko nka ko ni kalo 4 minɛnw sera ka sigi k'a bɛ taji a bɛ se ka courant dili daminɛ an mago ɲɛ k'u tɛna n'u jɔ k'a fɔ ko fo k'a taa san 1 bɛɛ k'a bɛɛ ka ban ko mɛ kɔni ko san 2005 n'o ye san wɛrɛ ye k'an kɔni bɛ se o juin ni o fɛn wagati la tuguni o février ni mars la tuma ko b'a sɔrɔ k'a ba sigira kosɛbɛ u y'a yira fana k'a fɔ ko n'i ye nin baara in ye ko Mali bɛ k'a kɛ ni min ye mɔgɔw ninnu bɛna n'a dilan jamana saba in bɛɛ Émirats arabes wo chinois wo russe k'u yɛrɛ de bɛna dilan ka wagati dɔw kɛ n'a ye k'a mara e bɛ mun wɛrɛ dɔn ka fara ne ta in kan parce que ne tɛ caman dɔn non il m'y faut déjà il y a fanba fɔ effectivement d'abord Sanankɔrɔba min bɛna installer non Ningalakaw fɛ voilà c'est 200 mégas 200 mégawatts bon mégawatts yi min ye courant bɛ suma ni min ye parce que par exemple ça ni taara sugu la litre voilà ɲɔ ye kilo ye voilà donc ale fana ale méga de y'ale ta tɔgɔ ye exactement méga c'est million méga tɔgɔ ye million de watts il y a 200 millions de watts il y a bon donc c'est un peu comme ça alors même na installé Sanankɔrɔba o ye 200 mégawatts il y a o bɛna sigi Sanankɔrɔba o ye fɛn ɲuman ba de parce que et puis ne bɛ bɛɛ fo mɔgɔ ye bano ko kuma nin fɔ e y'a kuma fɔ ne y'a kuma fɔ mɔgɔ y'a kuma fɔ jamana kɔnɔ bɛɛ lajɛlen kan ka fo et puis jamana marabagaw minnu fana y'a hakilina sɔrɔ k'a kɛ fana o fana kan ka fo en c'est très important parce que tile b'an bolo a fulaman bɛ yen an tɛ ka foyi kɛ n'a ye voilà a bɛ k'an jeni énergie dun tɛ yen barika bɛ min na ka tɛmɛ tile ka diɲɛ nin kɔnɔ o énergie tɛ yen le soleil c'est une boule de feu a bɛ yen a kɔni bɛ yan et puis a bɛ na an tɛ k'a kɛ foyi ye il y a donc 200 mégawatts au kan ka installer Sanankɔrɔba o ye fɛn ɲuman ba de ye et comme il y a fɔ cogo min na nin projet bɛna kɛ par Nova Wind o ye Russiw ye il y a Russiw de bɛna nin projet kɛ il y a o bɛna kɛ et puis ce qui est important détail min bɛ yen qui est important comme il y a fɔ cogo min na déjà à partir de 4 mois ni baaraw daminɛna n'a ye kalo 4 ɲɔgɔn kɛ déjà bloc minnu mana sigi sen kan o bloc bɛ commencer ka courant produit o courant bɛ commencer ka don an ka réseau kɔnɔna na ministre o de fɔ ça c'est important ça veut dire que ce n'est pas la peine an ka fɔ k'an bɛna kalo 9 makɔnɔ ou bien kalo 12 a baara bɛɛ ka ban pour an ka commencer ka bénéficier parce que mɔgɔ b'a la ça c'est déjà très très o ye détail ɲuman ba de ye quoi voilà
Bon, maintenant, projet Wale Fanabe, on a par la Chine. Dès le 28 mai, parce que ça c'est le 24, et c'est le 24 aujourd'hui. Donc, on a mais le 28 mai, Mekalot les Moani Chegui, Chine projet Fanabe 100 mégas. 100 mégawatts. Il y a 100 millions de watts au Fanabe Nakes Safo. Et ça aussi, c'est très bien. Et puis, enfin, le 1er juin, Tchakadougou, il y a Émirats Arabes Unis au financement que vous avez demandé. On a 50 mégas. 50 mégas les bnaké follow et après ça 50 mégas wala fana bnaké voilà parce que c'est 50 après 50 donc c'est la raison pour laquelle ni nimbe fana donc à 350 mégawatts il y a mais 50 totalement mon afraka en même temps il reste 400 là mais Kassim ni 300 mégas for 200 mégas for 100 mégas for Malion y na Malion ta donc Malion parce que fi gagne for Malion y est morbi joli là mégawatt ni puisque on le courant en morbi joli là anga jamana kono pour anga saka lafia donc ministre de l'énergie a fort ministre de l'énergie de la ka fort mais ministre de l'économie fana a fort au koko boko on va arrondir à 500 mégas c'est-à-dire ko en morbi 500 mégas là ni 500 mégas que duru c'est ça voilà que duru ni au dira en madron pour y enclaner quoi parce que finten tout monde quand il fait très très chaud ni finten babé ni 500 mégas qu'on a à disposition en belle lafia bon mais ni tra EDM mo ninga ou lu bi courant di on bon lu sera tafo avec précision lu sera fond en morbi 415 là 425 450 avec justesse quoi mais fama be do faraga am do faraga to ko alu burunda mo na burala do ta soro bi me pani ngono be mo gonye voilà c'est ça et puis moi j'ai bien aimé mais ce serait bien comme il y a faut tourner qu'on y projet d'amener mais on va continuer à bourni à passer parce que mon manque ça dit en morbi 500 mégas là mais en manque projet qui est juste qu'à drama parce que ni projet mais c'est ça parce que le temps de projet de Caban il va sur mon branchement c'est vrai morbi voilà donc ça fait qu'il faut faire des projets du genre aller à 2000 mégas ni 2000 mégas qu'on bibolu avant la question on a nous on a ticket Mali raison bella donc il y a voilà 200 raison comme tan kononto ina mu saka mun be duma sa ngono u ka fo ko nyina anga sa musaka on yere jarana ay ni nyana sigi anga raison bella ola be glone mu bobo magola bobo gore be ka bonya ka ta to mina bi mo ta dan no ere non c'est vrai que donc ne bolo nous se ka hakilina fana soro parce que ministre yemi fo sa o fana kay Bamako dronte buguni be segu be kutala be kay mo ka to fana lajé non je pense que ou na to fana lajé pour que o fana ka se ka soro parce que baro ko on fait togo da mo bolo ko be Bamako de c'est vrai e wi baro ko on ga dugula ni dugu jara mo ko mirina fora mi bado nga se ka segu dugu ko na soro ah bon parce que nous segu dugu ko na soro utina ko parce que segu cheka ngo kuna parce que mo gonye mina munu be nolu ka suru da padma de na ulu be soro segu dugu ba ko ko a follow o yo kurandi tu vois ibe se ka bosa ki na papier do nyina wala préfet be ka ro be arrondissement la kurante foite chef na ma ta moto de la tuguni kana marakala ka bo marakala ka kana segu donc ne ere na segu shekele mais na fura ko kurambe ulu bela sisa ala me mogo na de togo miye kana tonton Bamako ni bebe se ka passer ni yirwal baro tara sigi wa togo dawla ne bolo be se ka doke maintenant am be fa min famia ibu iye mega forces ay ko am mogo be mina o ye keme duru keme nani sura la o kuma mumbe énergie bolo sisa o jolide bon la dernière fois ka baraka ni mu o ka anti bitaba ni mi yeta na kadu wa die ma na bon mi me clan nyoronche la dernière fois lorsque le directeur général de EDM a une conférence de presse qu'est mamla mi fo ni mi me a ko 150 mégas 150 mégas au lieu que clan nyoronche ya 150 mégas ya tu sais que oui conférence de presse que voilà oui c'est là qu'a développé quoi où il a développé oui il a fallu chamange bon il a fallu qu'on nana né DG à 150 mégas ko au lieu que voilà mais des fois après ça y est parce que ni centrale d'ob dans la marché là parce que c'est important mon roca femme c'est vrai anti edem barakala oui anti spécialiste mais le fait que un énergie courant fanake quand la télécommunication kalanke donc on comprend comment faire nous fonctionner tout là voilà donc c'est à dire edem du courant ça mon fait mon robé
o bɛ na Bamako Mali kɔnɔ yan o bɛ na ni groupe baw ye u bɛ groupe sigi u bɛ courant dilan k'a feere EDM ma i y'a ye o bɛ yen bon EDM yɛrɛ ka groupe yɛrɛ bɛ yen a bɛ courant dilan ni minnu ye pour k'a feere population ma i y'a ye bon maintenant courant dɔ fana bɛ bɔ jamana fana kɔfɛ i n'a fɔ courant dɔ fana bɔ ji la barrage ninnu na bon minnu bɔ jamana kɔfɛ o ye par exemple la Côte d'Ivoire ni Côte d'Ivoire voilà o tigɛlen don pratiquement je crois que contractuellement contrat kɔnɔna na an kɔni bɔra min kalama ministre kɔrɔlenw tɛmɛna u ye min fɔ olu tun kan ka méga 100 de d'a ma 100 méga mais u yɛrɛ ka papier kan voilà u yɛrɛ tun tɛ se k'o di u yɛrɛ tun tɛ se k'o di a cayalen kun ye 70 voilà c'est ça 70 80 des choses comme ça et bon maintenant je crois que u bɛ ka 10 de di 10 dɔrɔn peut-être pour le maintien du réseau voilà ka réseau dɔrɔn u ka installation kana tiɲɛ voilà installation kana tiɲɛ parce que fo courant ka to ka tɛmɛ fil duuru kan i y'a ye mais Ibou Biou ni nin fɛn in sigira an bɛ se k'a fɔ ko alhamdulillah a banna degun foyi tɛ yen tuguni wa bon en tout cas foli bɛ kɛ baaraba bɛ kɛ mais k'a fɔ ko alhamdulillah problème bɛɛ lajɛlen banna non c'est pas ça o tɛ non o tɛ parce que en fait ça va être bien déjà ça va être bien parce que fɛn ɲɛnama don fɛn ɲumanba de don projet ɲumanba don an y'a sɔrɔ n'a appliquera c'est bien mais pour que an ka se ka alhamdulillah fɔ Kassim il faut que an ka continuer ka entretien kɛ an ka entretien kɛ f'an ka hakili to a la kɛ f'an ka hakili to a la n'an ma hakili to la Kassim eh bien, ça va être un problème. En anglais, par exemple, ni Mali tabi, comme on le dit, le Mali a l'expérience du solaire. Mali de la solaire qui est Mali de la solaire qui est sous Ibekane Aklibara, beaucoup de panneaux installés, Diema, Nara, Kita, Dire, Konyakari. Il y a Mali Dougou, Tamambe, Djangote Kamara. Actuellement, nous en suit, on va donc au cas d'où là, panneaux solaires, champs solaires ou B. Chancelier ou bien panneau tamambe mais à panneau nous que sont-ils devenus ou kara mouye bi ou bi toujours di bi au panneau bi muna parce que ala odon on est intercade de voler abi diema atri jo diema ayi image ta quoi ayi diema image ta voilà ata parce que ya selon qui émission que intercade kilin au quoi ali joliba ya panneau solaire oui bien sûr pas du joliba non abi du taman là ya donc du coup à panneau B à panneau il faut qu'un entretien cool mais à Tchamambi on s'est rendu compte que bon d'abord en tas de John qui est est-ce que EDM t'a le droit est-ce que entreprise voilà t'a le droit est-ce que mairie mo gotara papier c'est ni doy kanana voilà voilà ou bien c'est pour l'état Amader Tao voilà ou bien Kama Moro parce qu'on même ko Kama Moro donc du coup on sait pas très bien quoi donc faut qu'à don déjà John t'a le d'abord oh pendant nous pourquoi ça ne marche pourquoi marché parce que ou kacha pendant nous kacha chancelier belé bon avec des mecs bon, maintenant, il se trouve qu'à Yorodobé, ça marche un peu. Yorodobé, ça ne marche plus à 100%. Yorodobé, ça a marché les tournées. Et nous avons ah oui, bien sûr. À courant, on fa. Mais tu sais que ni courant met mes fils là, ni courant met mes fils dur là. On est gagné. Et courant fini nous met mal là que ni même toi fili ni donc courant va titiller minke on va exciter on les gagner quoi. Donc avec continuer à faire quand ni kaba. Yeah, donc ni on bi filu juru nimi ni on bo nimi et puis panneau doit usé oui c'est bon là sur la batterie ba do là parce que batterie sera que panneau là comme do fana be batterie ta là hein, c'est il y a les deux systèmes là il y a un diamètre la batterie panneau qui est batterie mais là un diamètre panneau qui est sans batterie batterie fana bi tient bon ni batterie fana commencer à tient et ni on fana commencer à filu fana nimi donc abi tient ni be mo to la ke o de do kala kolosi voilà ka to ka lajɛ voilà tuluba jawa jiba jawa batterie sɛgɛnna wa ou bien panneau yɛrɛ kɔnɔ dɔw taara bin a ka toli a sanfɛ wa et puis Kassim bi profiter ni émission fait pour k'a fɔ mɔgɔ ye panneau bi mɔgɔ bolo ni projet dɔrɔn tɛ dɛ panneau bi mɔgɔ bolo hali kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔw hali n'a b'i bolo i ka so hali lampadaire solaire min bɛ yen n'an bɛ to k'a bila an bɛ content lampadaire solaire bɛ yen semaine o semaine jija i k'a nettoyer siɲɛ 1 ou bien siɲɛ 2 ah oui parce que n'i m'a jɔsi a fɔra ko panneau ninnu bɛ yelen de capter o bɛ yelen capter pour que ka yelen nin yɛlɛma ka bila ka taa batterie kɔnɔna na il y a ni panneau bɛ yen régulateur solaire bɛ yen après batterie bɛ yen après convertisseur solaire bɛ yen bon maintenant ni yelen tɛ ka se panneau ma ka ɲɛ a ɲɛ datugulen don batterie qu'est-ce qui va se passer
La batterie, au lieu qu'à charger qu'à fa, la batterie n'a chargé qu'à fa. Ni batterie m'a chargé qu'à fa, oui, batterie tient. Parce que la batterie m'a roulé, elle a chargé qu'à fa, qu'à décharger. Qu'à charger qu'à fa, qu'à décharger. C'est un cycle. Donc, ni batterie tout au sol, n'a pas chargé qu'à fa, donc batterie là-bas tient. Ni batterie du tient, batterie qui est flamand la tient à circuit qu'on a là-dedans, ça devient un problème. Il y a fika d'oro enfin ni kana nuit. Donc c'est pour dire que pour que on a ça alhamdoulillah, faut qu'on entretient quelqu'un. Il faut bien suivre ça. Faut qu'on suive comme il le faut. N'a pas suivi quand drone, eh ben minkera korole minumbe na yebi minumnabi ni minum gatien eh ben afana ka ngona et puis faire afana be bon mais ça c'est la nature hein oui bien dans oui et faire be que les grêlons sans belani les grêlons les grêles glace pour on beji ngabo safe voilà au kadaya non mandai ah non mandai le ngabo amorji ko kunu non mandai ou ba le sengari non ba c'est parce que a glace pour ndo be tuma do la ulu do bi jigi jamana do la do bi jigi a bi buyen ina fo chefan do yere ka bo ina fo ba de tennis jamana do la de la cahier les grêlons la oui jigi donc oui ou sera des fois mobile vitre yere chi et puis allez ni temetola bisiri kunlo so ya bon ala kan kisi quoi on a nyona ou de amba yi dien ngono mo mu yi pano ni font installer au bara voilà na don abisira be détruire un seul coup ya ah oui obéi bon c'est vrai mo do bisira fana effectivement obéi mais c'est comme dougolo yere fana ta arranger il n'a pas dougolo yere il faut fana arranger ouais bon maintenant parlons nous fana problème ko lo fana bisira que mais oui ça me garou foudrou non foudrou généralement c'est pas un problème. Foudrou c'est problème mais pourquoi parce que foudrou fleur généralement une installation nous critiquait tant que parafoudrou ticket paratonnerre parafoudre une bonne installation de mise à la terre une installation quand il abandonne foudrou bina drone ali foudrou à gauche drone directement foudrou bi conduit kata dougou du goro aba fleur du goro aba tané dougou du goro drone abi yereke dougou du goro donc ça c'est voilà non ça c'est pas un problème au type non mo bi une installation modèle que ibo sécurisation que nimo que drone vraiment comme ma fin qu'on quoi voilà donc semble ni de sera combien ah non semble ni connaît solution là parce que regarde si tu as 10 hectares 20 hectares pano ba kangata na le jigini da na le jigini va que tu connais avec son pano jore voilà c'est ça mais rebolo et contrat en quelque là ni anyemi me oui ka foko ulubna na barake badla vous continuez à la barre à utiliser faut que c'est sans fleur dans le sens où nous avons yana ka dema on a buluka o konna na ame kala ne ku kera fa wa oui ulu yele don ba baraka ka ko be nyina ko ay information mi soro ambe kala ko kera fa de o ba installation ke ya et puis ambe kala ko kera fa ka nyini ka famu ka maîtriser comme ça ni ma flissé 3 ans ça sur le kéorom là dedans on va se ka di en ma nous a dans dedans bon enfin bon puisque tu sais Kosanina gouvernement fana yi mi fana fo ay mi lorsque gouvernement mo voyager de la Chine ou de la Russie voilà ay mi mais toujours on va à fort partenaire ou bon il va installer ni a installé on va voir ça li d'amener ça va quoi faire na ya ça va faire voilà bon généralement ni mo bina kana fin installer bara et puis Alem a commencé à avoir sur le sens ça va quoi faire généralement à tribu préféré ka glanganye aba glanganye et puis elle va exploiter elle va utiliser ka la bara ka yirila ka yirila pour que au moins ça va nous connaître il kana wargo il faut que na sigado war saralla fengana soro parce que nous lui a dit on m'a directement ta ni koya soro am sera fona mai o sera fona akunkan aya dama nyoko sansa bi oui va exploiter pendant 3 ans. Donc à savoir oui, Safoni, Chagadouguni, Risuta ya bewe. Bon lorsque le ministre de la main a ma détail dit et voilà quand il ngali min kessa. Ya a ma détail dit entendre ni tobe fana au kelendi. Ya ina fo lorsque le ministre a fo ko dès l'instant que ni bara damna kalo nani ndron pour am commencer à le réseau konnana a konya fo salan koroba tanna mais est-ce au projet ka kani rusuye mi ka gani chinois ani mi na kani arabe émirats arabes unis moro est-ce que au fana de c'est des questions voilà il y a peut-être que au fana oui mais à interview font fait comme que
journaliste faut moi aux questions posées à kuna voilà donc modalité voilà mais on pense que quoi voilà mais bi ni nin kɛra est-ce que mɔgɔw bɛ ka kuma minnu fana fɔ yɛlɛma se ma se EDM yɛrɛ ma sa wa EDM yɛrɛ kɛcogo courant sereli courant sanni facture dili minnu bɛ courant doni ani minnu bɛ EDM yɛrɛ direction générale fana kɛ est-ce que yɛlɛma ma se ka don a kɔnɔna parce que hali nin fana filɛ nin ye tagabolo kura de ye mɔgɔ kura de fana bɛna ka na nin baara fana kɛ k'o ɲɛdɔn a spécialiste a bɛ se ka kɛ a bɛ EDM na nka a tɛna se ka kɛ jama camanba ye parce que i ye min yɛrɛ fɔ fana hali entretien hakili ka to a la oui et puis la sécurité voilà parce que ni ma panneau sécurisé mɔgɔ dɔ bɛ se ka panneau soin ah non kasi ni ma panneau sécurisé panneau bɛ soin mais panneau bɛ soin i b'o y'anw ka so taw yɛrɛ ni jamana ta ye maa bɛ sɔn ka t'o ta mais jamana kɔnɔ bi société belebeleba minnu bɛ yen minnu bɛ ka panneau installer u ka yɔrɔ la pour k'u ka yɔrɔw sécuriser mais n'i y'u ɲininka panneau bɛ soin ah bah oui mɔgɔ dɔ bɛ taa dɔrɔn b'a fɔ ni sécurité tɛ yen dɔrɔn u bɛ se ka panneau dévisser dɔrɔn b'a fɔ u b'a bɔ u bɛ taa n'a ye à moins que n'i y'a souder parce que installation cogo dɔ bɛ yen ka panneau bila cogo sugu dɔ la mais k'a souder soudeur mɔgɔw ko k'o fana de ma y'a la ko fɔ a ka bila k'a fana bɛ ninakili de bon voilà ni mɛw da mais en tout cas non bon si i bɛ se k'a souder mais yɔrɔnin min en fait i bɛ cadre dɔ de kɛ quoi i bɛ support dɔ de kɛ k'a bila o kɔnɔ support dɔ kɛ i b'a loger a kɔnɔ n'i y'a loger a kɔnɔ tu mets des points de soudure mais toujours que il faut la sécurité faut k'a kɛ yɔrɔ la yɔrɔ min mɔgɔ bɛ sɔn ka taa nin soin ah bah oui mais mɔgɔ bɛ se ka panneau soin mɔgɔ bɛ se ka fil duuru yɛrɛ soin et puis bien sûr mais les gens ils aiment les batteries bibina batterie ka di mɔgɔ ye bah oui mɔgɔ bɛ se ka batterie fana soin donc du coup il faut la sécurité baara o baara bɛ kɛ a bɛ kɛ lakana de kɔnɔ il faut la sécurité mɔgɔ tɛ se ka taa EDM centrale kɔni cɛ centrale parce que o ka gɛlɛn o ye nɛgɛ girinmanbɔ ye voilà o ta man di dɛ mais panneau kɔni bɛ se ka ta i n'a fɔ a fil duuru dɔw bɛ yen dɔw bɛ taa dɔrɔn u bɛ se ka fil dɔ sectionner k'a tigɛ ka taa kun dɔ la 10 mètres 20 mètres plus loin u bɛ taa fana tigɛ u b'o ta dɔrɔn u b'a kurukuru u bɛ taa bila yɔrɔ dɔ la yen nɔ i bɛ tila ka sugu kɔnɔ de kɔnɔ donc ça c'est un aspect donc fo k'u hakili to nin bɛɛ la fo k'u hakili to a la degun yɛrɛ a bɛ sɔn ka kɛ ni baara wɛrɛ mais EDM yɛrɛ ka falenni ɲɛda falenni bon ne delila ka émission k'a kan ka hakilinata fɔ par rapport à cela ne yɛrɛ bolo bi na fo ka EDM réformer quoi EDM filɛ EDM ye entreprise kelen de ye entreprise kelen bi baara 4 baara 5 ɲɔgɔnna kɛ d'abord EDM bɛ courant dilan ça c'est un u bɛ courant dilan o ye un deuxièmement EDM bɛ courant transporter ka courant ta kun n'a kun ni courant cɛra sisan ka bɔ Kayi mara la ka na Bamakɔ yan n'a sera Bamakɔ yan o courant kelen EDM bɛ tila k'a distribuer k'a tila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ parce que o fana y'a damana baara de o ye baara belebele de y'a ye et puis après ça EDM bɛ tila ka courant nin k'a commercialiser quoi k'a feere u b'a feere pour que wariw ni fɛnw ka se ka sɔrɔ bon ne kɔni bolo kɔni n'u ma se ka entreprise kɔni EDM ci ka kɛ entreprise 4 kɔni ye au moins o kan ka kɛ 3 ɲuman ye quoi 3 ɲuman entreprise mun bɛna don a la sisan oui parce que voilà ni bon ni min yɛrɛ bɛ na n'a danna ne kɔni ma ye n'a danna ne ma ni min yɛrɛ bɛ ka na ni kan ka kalifa entreprise dɔ la mais a ti kalifa EDM na ne bolo ni kan ka kalifa entreprise dɔ de ma entreprise minnu bɛna panneau les centrales photovoltaïques min bɛ o gérer olu ka intérêt fana ye min ye c'est que a ka marcher et puis que ça puisse fonctionner bien comme ça olu bɛ to ka courant bila ka taa au niveau de EDM ka réseau kan comme ça n'u ye min bila ka taa EDM ka réseau kan EDM bɛ se k'a fɔ oui sɔgɔmada na ka bɔ Sanankɔrɔba an bɛ ka nin courant hakɛya de sɔrɔ o de bɛ ka bɔ Sanankɔrɔba panneau photovoltaïque la voilà ka d'a ma comme ça o entreprise fana b'o gérer mais par rapport à EDM lui-même je pense que ce serait bien que an ka miiri k'a lajɛ est-ce que an tɛna entreprise dɔ ka EDM ci 3 ye au moins ka kɛ entreprise min bɛ courant c'est-à-dire courant dilan quoi minnu bɛ courant dilan k'o sigi a dama olu ka baara ye min ka courant dilan i n'a fɔ centrale photovoltaïque nin fana bɛna courant dilan cogo min na comme ça u b'a bila ka taa entreprise dɔ ka transporter ka taa n'a ye k'a donni ka taa n'a ye parce que minnu b'a transporter ka taa n'a ye ce serait bien que olu ni minnu fana b'a ka fɛn dɔrɔn kɔnɔ na baara boloda 5 de b'o kelen kɔnɔ non a ka misɛn parce que Kasim n'i y'a jateminɛ aujourd'hui bi Kayi mara la
c'est-à-dire barrage ou barrage dɔw bɛ yen ani centrale voilà voilà manantɛli ninnu fana bɛ yen bon albatros o ye centrale thermique ye o ye baro taji la mais ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ courant dilan mais pourquoi a courant bɛɛ tɛ se ka cɛ ka na Mali Bamako yan ani yɔrɔ wɛrɛw la parce qu'il faut qu'à transporter les katanaï. C'est pour ça, le ministre de l'énergie, la dernière fois, à Bora CNT, la CNT, c'était à 8 clos. Mais lorsqu'à Bora, journaliste de Roya, il y a beaucoup de projets pour que le courant soit transporté, il faut que la ligne nous renforce. Où Corolla? Où Corolla? Parce que ni Ekoko, par exemple, centrale l'autre, par exemple, une centrale de 90 MW, 90 MW, ni Ekoko, ebi au courant bella geni injecté réseau qu'on a. Maintenant, sur la fil de route, c'est fil de route minga labo quand même, voilà, quand on a par exemple. Ni fil de route, fangati ça koro. Ni a injecteur quand on a fil geni. Y a pas de donc, du coup, ça fait que il faut beaucoup travailler sur ça. Au lieu que ma vidéo flow, quand on a mis que clan, quoi. C'est-à-dire, nous, on courant gland, au lieu que udana. Nous courant transporter ani minnu b'a partager ka clan mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ olu fana ka k'a danna ani minnu fana b'a feere olu fana ka k'a danna comme ça là au moins je pense que yɔrɔ bɛ se ka lafiya quoi. Ayiwa an ye faamuyali caman kɛ n ye kuma dɔ mɛn ministre de finance la kunu a ko courant min filɛ ka dilan nin ye tan k'olu tɛ k'a dilan sokɔnɔna dɔrɔn kama ko usine bɛ gouvernement yɛrɛ bolo programme na ka na k'olu bɛna jɔ ko ani mɔgɔw bɛ na donc o kɔrɔ k'a fɔ ko courant min bɛna labɔli de kɛ quoi. Bon, en principe, parce que à la fois parce que parce que industrie fait ça, industrie bao, usine bao pour que ça marche, ni courant tu ça marche. Bibi na nebi usine tu do mindo taji dat l'outle. Alors on va faire la kachare. La dernière fois ni ndo avec comme mindo c'est plus de 200 000 300 000 francs. Et puis usine fitini tout voilà, niveau qui va que unité bao y pour lui l'état il est raconté. Bon, c'est assez compliqué. C'est le festival d'Ingénieur Fondation. Kalo, 4 millions de carburant. Comme nous connaissons. Pour que l'hôtel ou péka marché, unité ni fait B à quoi on a payé à courant. Millions d'années. Non, Kassim, je pense que. Non, je pense que Malion Bella Djania dans ça. Quand font fin ni, morobi activité font fin que Djamana kono. Un bébé kake edem de coca. Béo famuzina. Béa donc ami tono soro. Ana baro la. Kake edem na nyebumika. Ya, sinon na fura que edem tei. Qui est le courant gland. Qui a barake. La ka feri. Moya yo. Moya yo ko amano ko. Voilà. Moya fam ko fon fam kake edem de coca. Ah, babi no kuma do fana fo. Ntaro ni obe ka gafo la. Ko were bna la jesa ko anyere fana ka batterie de la ro ni pano de la ro c'est l'enfer. Voilà. Ni kuma fana ma. Effectivement nere o me. Et là on comme fera o were le fo. Effectivement akoko o bi fera ko beke pour que anga ska batterie gland ro gland ani pano. Ça veut dire que en tout cas akala tout an qu'on y a fo mais akumbu fana kono. Et au bout voilà moi il y a la niveau et effectivement au bout au fana au coco oui faut fana que il y a puisque oui projet maintenant ça va être bien là ça que mais Kassim détails d'obé qui sont importants ani panoglan roke panoglan il sera que batterie glan il faut faire au bela de nenkai mais il faut que piriu ka se ka noya appliquer ka se ka noya parce que na prima noya akaglanganye akaglanganye appliquer fana ka se ka noya ya parce que na ma na be glanya yere o ka sawe songo ka siga ku mo ka nga boko itara mali fa ofa ni songo kele ne do ma shi kana ti ta faranga voilà. Par exemple au Burkina où le système donc le président du Burkina est système donc non et là je pense que au fana peut-être que na tara na ko taranye amana don ni na kai na mai akon koko panneau ni mo ni bi panneau sans Burkina parce que usine do usine mi panneau gland mais ni bi panneau ça va nan quoi il y a nan ka sans Burkina yere il y a ou bien c'est 3 panneaux flabis ça ni bi na ni il veut do ça y jago do ça non donc ni be panneau sigi ça jago be Burkina ta glanda il do ça là voilà ni bi panneau importé canada jago il do kon ta Burkina pour que ça voilà pour que ça mais là aucun mais il faut que même gland Burkina fana au qualité du moyen voilà donc ça veut dire que Mali fana kono na manya comme usine de panneaux usine de batterie il faut avoir un fin de bonne qualité et puis à da fana ka se ka noya sinon na dara gelen
il n'a pas bibina anti ciment situation météo ciment situation a fora ko ni usine de ciment là là ko bébé lafia ko ciment ton minata 40 000 45 000 à 50 000 à 60 000 francs ya mais voilà bon pourtant usine bi mais ça va pas donc ni amaya ka avec il faut que au cas où athlète au beladena aywa ibu est-ce que ni ret fanat nana ga sawiye anga demsel munu me kalange munu me ta kalambaw ke kata diplôme me ka no sigiso u fana ka yelama ke ka kenni ni fam ya parce que diɲɛ bɛ ka yelama sugu min bi ni tara malital daire la munu ma kala u be min do est-ce que an kala no yɛrɛ b'a dɔn bi bon Kassim là il y a occasion de dire nga kuma do fo ministre de l'éducation le ministère de l'éducation ni tara san kata ministère de l'éducation ni nga san ko malien din font fin kalana minnu kala ka classé premier deuxième troisième fois ta cinquième est-ce que à l'issue bu bola minnu tara jamana ko fe minnu tara no dien fantan nan nous la claque à sekana nous ka diplômé ou ti a bara so sigin be est-ce que la situation ba bolo ne ma dara la situation mais c'est il y a la colonie de voto au louron non mais Kassim le Mali c'est le pays où on a des génies hein jamana de où génie ou pays les gens super intelligents hein ou ka kalanke depuis où bakini font soro c'est des génies ou kala ka bokata jamana ko fe ou ta bed en France ou ta bed en Maroc ou ta bed en Tunisie ou kala ka na Mali kona ou ti bara soro ça est ministère taroku be yere jamana taroku be ou te koloshu ça est mo taroku be et puis nere ko don nere ka mo do be moi j'ai une nièce comme ça à Tara Maroc ça à moquer les arbres à Maroc à Tara kalanke Maroc ay beda Maroc nationalité font fembe à beda master 2 là anana Mali kona mo jeta donc abi machi majeta donc abi ma bara soro bon avec il débrouiller yoro do kon be je pense que ça va aller mais on sait pas d'abord ou kon koko mais est-ce que tu vois anga kalan yɛrɛ an man ka bɔ kalanninjɛ in na ten k'a lajɛ an mago bɛ fɛn mun na k'an ka kalan ɲɛsɔrɔ parce que e ye nin min fɔ sisan nin degun in bɛ daminɛ kabini denmisɛnninw fitinin i bɛ taa ye sa première année na mun bɛ kɛ premier fɔlɔ bamanan kɔni tun bɛ ekɔli la tableau d'honneur tun bɛ dɔrɔn i tun bɛ tableau d'honneur k'a ye belebeleba sɔrɔ direction kɔnɔ e nana fɔ ko mɔgɔ tɛmɛna e ɲɛ i b'a bɛɛ sɔrɔ i b'u tɔgɔ sɔrɔ i b'u fɛn sɔrɔ mais bi est ce que u man ka nin ko ninnu bɛɛ daminɛ hali fula ninnu tun bɛ don version rouge premier nin ye nin ye nin ye ka denmisɛnninw la encourager u bɛ kɛlɛ k'a nɔfɛ olu fɛn ninnu bɛɛ dabilara ka bɔ an ka ekɔli ko la oui parce que minnu bɛ wari di an ma k'an ka ekɔli ɲɛnɛmaya k'an ka ekɔli financer olu bɛ fɛ i ka min kɛ olu b'o de fɔ i ye o wari de di awɔ u bɛ se k'a fɔ par exemple taa nin wari minɛ yan mais anw de bɛ ka i ka ekɔli financer i bɛ nin dabila i bɛ nin dabila i bɛ nin kɛ i bɛ nin kɛ donc an n'o bɛ i ka ekɔli faga mais parce que eux ils te donnent de l'argent pour voir les dima il ka fɛn min ka d'olu ye et je pense que Mali ni Burkina ni Niger ni jamana dama bɛ yen u commencera ka muruti olu la sa wa u ka baw de ma minɛ voilà u ka baw de ma sa bon olu filɛ olu bi mais min misali di ma sa par exemple concerning na an ka joueur de football min bɛ yen Mohamed Kamara voilà min bi Monaco je crois mais il est dans un club de football avec un ballon temps mais au coup voilà que parce que c'est eux qui le payent olu de b'a sara o ko bon kaka LGBT mɔgɔ ka fɛn nɔ a disi la a ka fɛn kan bon ale fana esparadrap nɔra la k'ale tɛ fɛ k'o yira mais olu bɛ ka promotion de kɛ la promotion des lesbiennes des gays et des bisexuels et puis des transgenres u bɛ k'o fɛnw mais Kassim yɛrɛ k'a jateminɛ kɛ mais ala ye e da kɛ jagoya i kan yɛrɛ ko f'i k'a dun e ye cɛ ye ala ye i b'a dɔn ko a mati don arabu dugu balontanna minnu bɛ yen olu si ma sɔn ka jouer voilà olu ko k'u tɛ jouer mais c'est ça k'u tɛ jouer k'olu tɛ jouer yɛrɛ de olu ma sɔn mais Kassim a tɛ bɛn o mais imagine un petit peu un transgenre mɔgɔ min cɛ ye ale ye kɛ cɛ ye la dernière fois a vidéo kunkuruni dɔ tun bɛ yen n kun ɲɛ bara maire dɔ don quoi c'est un maire ale ko bɔ ko bi de ye tile laban ye ni mɔgɔw bɛna ale a ye bɛɛ fara ɲɔgɔn kan mairie kɔnɔ ko bi de ye tile laban ye n'u u b'ale wele monsieur le maire ko parce que k'a daminɛ sini na u bɛna to k'ale wele ko madame la maire on dit pourquoi parce que ale ye cɛ ye mais ale bɛna a yɛrɛ kɛ muso ye désormais et puis voilà bon o cérémonie bɛ kɛ voilà k'o yira mɔgɔw la bon au fin school bon ça c'est les transgenres ya bon donc du coup c'est pour dire que minnu bɛ wari di c'est eux qui décident n'u ko i ka école n t'i fɛ i ka ECM kalan n t'i fɛ i ka Mali kanu
à l'école sola. Mais il y a un programme de Kébi, ni de Kéka Morokuna. Et donc, c'est celui qui donne l'argent qui va commander. C'est ça. Donc, vraiment, je pense qu'il faut qu'un grand test pour que il pourra quand même au cours de ça sera que ça un quand sigi quand miri bon en administration kono akara école kundaye an yoro la muni be na me ka ke na ma ni falinga nga dola. Et je pense que la réforme de l'administration aussi l'administration réformée olu fana kan mais Kassim bibina aujourd'hui Mali constant donc be amoro bi administration là donc am ta papier code lo be fin de là mais procédure badé ni be il y a les Américains à dominer. Voilà. Procédure badé nébé. Il y a plein de procédures où il y a procédure où ta car la il va faut follow en communiquer mais bien manga ngetroni pour en communiquer bon il faut voilà ngandabla. Donc la réforme de l'administration au fin quand o yɛrɛ baara ba de mais je sais pas à quoi bɛ niveau min na bi. Ka gɛlɛn dɛ hali n'u b'a fɔ ko mɔgɔw bɛ someli kɛ parce que o delilen don mun na o kɔrɔlen ka na don o don mais n'a y'a yira k'a dɔn k'a fɔ a baara kɛcogo fana bɛ se ka falen ka dɔ bɔ a la ka dɔ kɛ fana hali musaka ko mun filɛ nin wari min b'an bolo kɔnɔ tuma bɛɛ nin a man ɲi mais mɔgɔw bolo ko o bɛɛ bɛ dɔ bɔ yuruguyurugu la n'o dɔgɔyara o bɛ dɔ bɔ yuruguyurugu kɛ. Mais c'est ça. Au lieu que i ka taa face n'i y'a mɛn ko corruption ko yuruguyurugu. Ayi ɲɔgɔn ye ɲɔgɔn ye de. Awɔ. E b'a di parce que min dira o ka girin ne ɲɛ bɛ e la donc i kelen tɛ se ka taa n'a ye o i bɛ dɔ to yen diyagoya la. I tɛ se ka taa n'a ye. I tɛ se ka taa n'a ye. Bon on doit dématérialiser nin bɛɛ de kan ka kɛ. c'est-à-dire nin an kan ka fɛɛrɛ de kɛ fɛn bɛɛ ka se ka sara c'est-à-dire connexion fɛ ou bien hali ni connexion yɛrɛ tɛ yen sarali dɔw yɛrɛ bɛ se ka kɛ. ya pour Orange Money lajɛ bi kɛ. A ye ko caman bɔ ale ni pani ni tɔn webu ni fɛn ninnu fɛn caman nɔgɔya. Mais Ibu sisan panneau ninnu mana na sigi c'est vrai kalo 4 fɔra baara kɛcogo fɔra reçu ka nin fɛn bɛɛ lajɛlen fɔ o tuma anw ko k'an bɛ nucléaire min nɔfɛ dun nin y'o ko bannen yan. Non nucléaire ko ma ban parce que nucléaire ko ka ca dɔɔni e ma ye tubabu bɛ k'a fɔ Russie ma que Russie que c'est les parrains du nucléaire de certains pays ko jamana parrain no quoi parce que ale y'a denbaya ta voilà ale y'a denbaya ta parce que ni bɛ fɛ ka nucléaire k'i ka jamana kɔnɔ f'i ka jamana dɔ sɔrɔ ni jamana ba ninnu dɔw la Amérique voilà Royaume-Uni Russie Chine France n'a ɲɔgɔnnaw arme nucléaire minnu bolo fo olu dɔw ka i parrainer olu b'i ɲɛ a ko la ka k'a den fa ye ka démarches kɛ mais o démarche bɛ san 4 de ta ça prend 4 ans san 4 a jamana bɛɛ fɛ san 4 n'u ko ko Russie ma bila anw ɲɛ sisan ko bɛna se ka ko lajɛ il faut au moins 4 ans san 4 pour que a kumaw ka se ka kɛ avec l'agence internationale de l'énergie atomique. Donc ale ni photovoltaïque in tɛ ɲɔgɔn ye sa. Non. Ne ɲɛna ko de kun y'o ko bannen don o ko an ka bɛ photovoltaïque la ko o ye nucléaire ko bannen donc nucléaire fana bɛ to sen na. Voilà o fana bɛ sen na dans 4 ans san 4 kɔfɛ an b'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ a projet bɛ sen na hali bi n'a ko bɛ cogo min na on sait pas mɔgɔ t'a la ko bɛ kɛ cogo min na mais ne kɔni Kassim ne kɔni bolo kɔni quoi pour moi hein Mali man ka fɔ ko i bɛ t'i yɛrɛ bila nucléaire ko la quoi an k'o to yen parce que an ka mɔgɔ dɔw hakili sigi tɛ o kana taa bouton dɔ fili syndicat ko n b'aw ka jamana in kɔnɔ syndicat bɛ sigi fɛn bɛɛ la ni syndicat ma content o bɛ taa bouton tigi dɛ. o kana taa bouton dɔ tigi k'a lase problème ma quoi c'est à dire Kassim. Mais est-ce que a bouton tɛ mara président de fɛ yen a bouton bɛ président de ko parce que o la i ma Corée du Nord cɛnin ye n'ale bɔra dɔrɔn bɛɛ ja bɛ tigɛ parce que ale ka bouton b'a bolo ka yaala de. Ah oui mais Kassim bɛ exemple di ma sisan Mali mago bɛ 500 mégas la an bɔra k'a fɔ tan 500 mégas waati waati 100 ATT ala ka hinɛ a la 2002 a kun ko ale nana fanga na ka n'a sɔrɔ min bɛ Mali bolo c'est à peu près 150 mégas 150 mégas kelen de tun bɛ yen voilà k'o de tun bɛ yen 2012 ko coup d'état bɛ kɛ tuma min na ale la ale taatɔ la 400 mégas de tun bɛ yen mégawatt 400 ça veut dire que déjà Maliens ka besoin pratiquement était là. Il y a voilà. Fitini. Bon, maintenant, il y a que pourquoi j'ai dit que panneaux solaires nous en me gagner. Pourquoi me fort? Parce que quand nous en courant qu'on cap ça. ATT bora kami fara vidéo ka cycler réseau. 150 mégas allait naturel en 2002. 2002 la tato la 400 mégas combien? Mais bi on n'a pas 400 mégas. Non, maté. Bi 400 mégas tout. Amala koloshi. C'est pour ça que je dis que
an k'o fana fɔ Ibu parce que hali n'i bɛ fɛn ta mɔgɔ fɛ n'a ka tiɲɛ ka n'a ta ye tiɲɛ i ka tiɲɛ fɔ a ɲɛna an ni jamana minnu fana bɛnna sarali ni fɛnw kan olu fana ka juru b'an na dunko juguya nan'o la hali ne ye fɛn dɔ yɛrɛ mɛn carburant ko in fana na hali carburant fana o fana juru fana bɛ yen dɛ. Mais bien sûr. Opérateur fana ka juru bɛ mais ministre de l'énergie de la k'a fɔ Kassim. Ministre de l'énergie de la k'a fɔ parce que an b'u suit matin midi soir n'an y'u ye ka kuma dɔrɔn et puis an b'a lamɛn et puis an bɛ bigi ni papier de ta k'a sɛbɛn parce que c'est des choses qui sont l'indépendance énergétique c'est trop important. y'a ministre de l'énergie de la k'a fɔ ko juru min bɛ yen c'est-à-dire juru fila bɛ quoi juru minnu b'an na jamana kɔfɛ ani minnu fana bɛ EDM na kɔnɔna na ça fait des 600 milliards. y'a ye hali sisan mɔgɔ minnu bɛ ka énergie kɔrɔma tigɛ o b'o de fɔ. voilà 600 milliards ko juru o juru bɛ énergie la. voilà énergie o ye mɔgɔ bɛ milliard kelen na tile o tile pour que ka se ka courant di bɛɛ ma. y'a ye donc c'est pour dire que juru bɛ fan bɛɛ juru minnu bɛ yen an k'an jija k'a lajɛ an bɛ se k'o sara cogo min na ka dɔɔni sara o la n'an ye wari dɔ sɔrɔ et puis voilà mais Kassim fɛn dɔ bɛ yen qui est important tout à l'heure on kun ko i ma n ko an mago bɛ 500 mégas la 500 mégawatts tu sais que don dɔ la ne delila ka émission k'a kan ni Chine ta baraji min ka bon ni diɲɛ baraji bɛɛ ye diɲɛ kɔnɔ a bɛ Chine de c'est-à-dire baraji min ka bon ni baraji bɛɛ ye diɲɛ kɔnɔ a bɛ Chine a tɔgɔ ye le barrage des 3 gorges le barrage des 3 gorges turbine bi saba ni fila de b'a la turbine min bɛ munumunu ji bɛ jigin min kan f'a bɛ munumunu f'a bɛ courant di bi saba ni fila 32 turbines voilà ni ma fila a chiffre la parce que n y'a émission kɛ il y a 2 ans a bɛ san fila bɔ turbine bi saba ni fila de b'a la a turbine kelen o kelen o ye 500 mégawatts de. courant an mago bɛ min na donc an mago ɲɛ bɛ Chine fɛ fo siɲɛ bi saba ni fila. et puis min bɛ mɔgɔ kabakoya quoi ale turbine bi saba ni fila turbine kelen o kelen 500 mégawatts c'est à dire que o kelen bɛɛ bɛ an ka courant wa an ka jamana kɔnɔ imagine un peu Kassim an kan ka baara kɛ quoi c'est à dire an ka kɛ ala yɛrɛ kama an ka baara kɛ quoi imagine 32 turbines kelen bɛ yen 500 mégawatts o bɛ anw yɛrɛ courant o mɔgɔ kɔni tɛ olu kɔni non mais o ye baraji ye baraji min fana représenter u ka courant na sur le plan national bon n bɛ se ka ɲinɛ chiffre kɔ mais a tɛ tɛmɛ 13% kan baraji 13%. c'est pour dire que c'est même rien. o tɛ foyi ye u tɛ foyi ka ko la u ka énergie faama bɛ bɔ yɔrɔ dɔ diɲɛ tilancɛ courant o tali b'a la kɔni mais Ibu nin bɛna to fana i da sera yɔrɔ dɔ ma n delila k'a ye i donna i ka mɔbili kɔnɔ sɔgɔma i munumununa sufɛla de tun don i y'a daminɛ yan to dafere la ka taa ko mɔgɔ ka panneau lajɛ sufɛ voilà ka tila k'a la taa se programme est-ce que o gouvernement fana b'an ka politique dɔ kɛ nin wagati in na sisan mɔgɔ minnu bɛna sojɔ kɛ min ye nin waati nin minɛn ninnu ye o k'a kɛ o tagabolo ye gouvernement yɛrɛ bɛna baaraba minnu kɛ hali sisan ɲa mɛ k'a fɔ k'u bɛna Bamako kɔnɔna na Kulukoro sira ye u bɛna daminɛ Kulukoro sira la ka devoir kɛ ka na don Bamako kɔnɔna na fo Gabriel Touré fanfɛla ninnu na panneau ni fɛn min bɛna k'o la est-ce que u t'a kɛ solaire ye komi Wara ka sira ta filɛ cogo min na nin. mais Kassim tu sais ni ne ye miiri quoi ni ne ye miiri k'a ye ko tile bɛ yen tile fulaman bɛ yen mais an tɛ ka tile utiliser des fois n bɛ n kunkolo jogo quoi. et puis Ibu i b'a dɔn min ka jugu kɛnɛma lampadaire courant ninnu filɛ nin ye u b'a fara an ka facture kan de koyi mɔgɔw bɛ ka dugudenw de bɛ ka sara ye. bien sûr yelen fɛn bɛ kɛnɛma. très Kassim des fois quoi des fois ne bɛ n yɛrɛ ɲininka quoi. C'est ce qui explique mon engagement. Ni qu'on est engagé dans le réseau quand. J'aurais pu ne même pas être sur les réseaux un jour. Pas du tout. Mais pourquoi on est engagé? Parce que des fois, je me dis que Farafi, mon fait quoi. C'est-à-dire, Farafi, mon fait. Courant B, c'est disons, Yelembe, Tlebe. Pendant d'obé, minum misera, lampadaire d'obé, minum marchandise, il te faut ça. Mais à mon tour, am tanglo fait un famille antisémine. Tu sais, Kassim, et l'énergie là, il faudra comme il faut. L'énergie, les besoins de la population en énergie. Population morobi kuramina, abi bouyen les kata. Bi, ministre sans nous bikafo, un ministre de l'énergie bikafo quand morobi 500 mégas. Mais sans flaco fait. Abi yele. Sans ça va quoi faire. Donc ça veut dire qu'on ne pourra jamais satisfaire les besoins d'énergie. Énergie, il sera satisfait. Il sera satisfait condition mina. Il faudra comme il faut. Effectivement, il y a une émission qui est Qatar, Tour d'Afrique là.
faut attacher troisième point dans là. Quand tu tour d'Afrique là, faut voir que ça fera là. À baie panneau solaire dit. Mais souffle, il vite mais à Sarakan, il t'a donc aidé courant. Parce que panneau qualité de l'eau, c'est-à-dire panneau nous c'est de la qualité, lampadaire de qualité, à batterie fan qualité non. Bon, maintenant, pourquoi entre on a que Fambé et en cité administrative là, la cité administrative. Mais en a dame de nous aurait car cité administrative yélem bella djeneke solaire. Présidence. Yoro beka solaire. CNT. Yoro beka. En a fangabonda be car beke panneau solaire. Wow. Comme ça, là, qu'il y a panneau solaire. Après, l'intérieur des bâtiments, en un bâtiment qu'on a, la lumière nous bec solaire, maintenant, nous, nous, frigo, ni fait un royer, il se roule blanc et des réseaux. En attendant que n'y a qu'à se rassurer. Mais observe à quel. Parce que pour que toi, il y a un clam ou autre, pour amélioration, nous, dominant à mes edem directeur là. Ko a bɛ se ka kɛ sunkalo kɔnɔna k'a bɛ améliorer ne bolo n k'u kun y'olu fɛɛrɛw de tigɛ c'est à dire minnu ye fɛn belebeleba ye n'olu bɛ courant yɛrɛ kan ka dɔ bɔ olu la pour que mɔgɔw minnu mago b'a la olu ka se ka sɔrɔ ka so kɔnɔna na mais o ma kɛ o o ma kɛ parce que halisa a b'o cogoya kelen de la i b'a ye baarakɛyɔrɔ bɛɛ la bɛɛ bɛ sigi ka courant kɔnɔ ni groupe bɛ minnu bolo olu dɔrɔn de bɛ se ka baara kɛ mais c'est ça dɔrɔn de bɛ se ka baara kɛ alors que yeelen kɔni yeelen avec les panneaux solaires lampadaires solaires ninnu kɔni vraiment o bɛ se ka taa fan bɛɛ quoi an b'an ka dugu bɛɛ quoi dugu bɛɛ sécurisé n'a ye mais min ka gɛlɛ a la dɔrɔn o ye fɛn fila de ye min bɛ san lampadaire solaire min bɛ san a ka kɛ qualité ɲumanba ye parce que n'a qualité man ɲi dɔrɔn a batterie bɛ épuisé a bɛ tiɲɛ et puis deuxièmement équipe dɔw ka to ka tɛmɛ ka entretien kɛ ka nettoyage kuma ye tiɲɛ parce que hali u ye panneau minnu kɛ feu tricolore minnu kɛ ni panneau solaire don a caman jɔlen don dɛ parce que kɔlɔsili tɛ ka k'a la a tɛ ka lajɛ a ɲɛna wa a ma ɲɛ wa a tiɲɛnen don a bɛ ɲɛ a caman de bɛ yen minnu tiɲɛnen don bi kasi fo an ka kow ka laban de quoi mɔgɔ n'i bɛ ko kɛ f'i ka to ka kow laban de c'est-à-dire il faut pas que an k'a fɔ an ye nin sɔrɔ ka ban an ye 200 mégas sɔrɔ an content na an bɛ fêti kɛ ka tɛgɛrɛ fɔ ka dɔn kɛ il faut pas être naïf. Ka ɲinɛ a kɔ quoi, à entretien na baara na parce que c'est dans la durée, il faut garder ça pendant 10 ans, 20 ans, 50 ans. Y'a ye. Bon ni ma se k'o kɛ, mais a bɛ kɛ tiɲɛni. Donc c'est ça, il faut que mais ka sɔrɔ min ka gɛlɛn ma surtout an ka yɔrɔ bɛɛ kɛ lampadaire solaire ye. Mali bɛɛ a bɛɛ ka k'a ye. N'a kɛra sisan a bɛ donni min bɔ EDM kunna. Et puis fɔlɔ Kasim n'i bɛ so jɔ. Mɔgɔw kun t'i fɛn kɛ mɔgɔw kun t'i karo da fɔlɔ ou bien mɔgɔ m'a dɔn karo don ka devis la sa ou bien mais pourquoi anti lampadaire solaire hali staff kɛ staffu mɔgɔ kun t'a kɛ o mais mɔgɔ t'a dɔn ka devis la sa mais munna anti lampadaire solaire ninnu fana don an ka devis la an ka so kɔnɔ kɔni et c'est l'État qui doit encourager État de kan ka mɔgɔw encourager ka essayer k'a to a ka don jamana kɔnɔ a da ka se ka nɔgɔya mɔgɔw b'a don ka so kɔnɔnaw la comme ça a bɛ dɔ bɔ EDM charge la o de b'a to an bɛna se fɛn nin kɔrɔ mais bi bi in na mɔgɔ baden de bɛ yen minnu ye lampadaire solaire bila u fɛ yen u bɛ ka expérience kɛ u fɛ yen u yɛrɛ ɲɛ b'a la a ka ɲi a bɛ mɛn a yɛrɛ ma a bɛ sa a yɛrɛ ma a bɛ se ka san kelen san fila kɛ mais c'est très bien dɔw yɛrɛ bɛ mɛn dɔw yɛrɛ bɛ san saba san naani yɛrɛ bɛ ɲinɛ a kɔ yɛrɛ alors pourquoi ne pas État pourquoi u tɛ mɔgɔw encourager vers ça pour que mɔgɔ n'i bɛ ka so jɔ i ka éclairage i ka dalila sokɔnɔna ani kɔnɔna fɛɛrɛ dɔ ka kɛ o lampadaire solaire ninnu ka se ka i ka sokɔnɔna alimenter là au moins a bɛ dɔ bɔ charge la EDM ka charge la o dɔrɔn de b'a se ka to sinon toujours an ka besoin énergétique dɔ bɛ fara kan ka taa parce que dɔ fara jamanaden fana kan ka caya voilà ayiwa Ibu bi ta kɔni an bɛna n'aw jɔ yan mais n b'a ɲini fɛ fana k'i labɛn parce que i filɛ ka min fɔ nin ye panneau solaire la baji minnu fana b'an ka jamana kɔnɔ baji ninnu ye fana ye sanu dingɛ dalenw de ye an tɛ ka mun ye n'i y'an ka jamana ta k'a lajɛ ko ba 2 3 ɲɔgɔnna de bɛ anw fɛ yan mais a dawolo fan si fɛ dugu si kɔnɔna na i tɛ baara ye i tɛ fɛn ye min b'i jigi sigi ani yiriwali minnu bɛna se ka kɛ an ka jamana kɔnɔ ka kɛ ni jamana yɛrɛ tagabolo kura ye usine dayɛlɛw ni fɛnw n bɛ fɛ siɲɛ wɛrɛ n'an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o k'a sɔrɔ i ye ɲinini k'olu fana kan an ka se k'a dɔn ɲɛfɔ mɔgɔ na parce que ni nin ma kɛ an tɛ se ka kɛ don o don an fana bɛ kulo in na ten a ɲɛna k'a sɔrɔ fɛɛrɛ ni dabali dɔw bɛ yen hakilila yira de don jamana y'o de ye jamana ye hakilila yira de ye kɛlɛ ni disigosi ni fɛn tɔw anw ye fɛn caman fɔ nin ko in daminɛ ni sisan cɛ dɔw lamɛnna dɔw ma lamɛn anw tɛ décideur ye o
an b'a fɔ de nin y'an ŋaniya nka ni min ma ɲi don min an b'a f'u ɲɛna fana bon kuran bɛ ka tigɛ nin bɛ ka kɛ mais o kɔrɔ tɛ ko an b'u contre la ou bien ko an y'u juguya foyi an b'a kɛ de a ka ɲɛ cɛkɔrɔba dɔ bɔra yan Ibu nin y'a dɔgɔkun kelen ye ne ko dɔrɔn yan n ko kuran bɛ ka tigɛ cogo dɔ la sisan ko ne ma foyi faamu ne fɛ yen kuran bɛ ne fɛ yen a t'e fɛ yen a bɛ ba sɛgɛn fɛ yen min tugulen don a t'olu fɛ yen le vieux y'o de mɛn a nana ko ko walayi ko ale b'a ka so k'ale tun b'a fɛ ka nin de fɔ ko komi ne y'a fɔ ale ni lafiyara quoi hali n'a problème ma ɲɛnabɔ bon faut que faamaw k'o de faamuya mɔgɔ caman bɛ na anw kama u bɛ n'u ka problème fɔ anw ɲɛna dɔw yɛrɛ ta n'u y'a f'i ɲɛna ka ban u b'a fɔ ko tiɲɛna a ka ɲi n y'a fɔ mɔgɔ ye faut que État k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ kuma ninnu fɔ nin ye a caman tɛ u jugu ye koyi a caman ye jamana bɛ se ka ɲɛ cogo min na et puis u yɛrɛ ni fana bɛ se ka lafiya c'est ni ko b'i kɔnɔ par exemple ko dɔ kɛra i la e ma mɔgɔ si sɔrɔ k'a fɔ i bɛ to kelenna kuma i bɛ kɛ fatɔ ye donc ni kuma kuncɛ kuma min b'i bolo non kasi i min fɔ c'est important parce que min b'i to fanga na k'a fɔ a karisa nin kɛra ne kɔni hakili la nin ma ɲɛ je pense que c'est courageux a tigi ni surtout n'a tigi m'a kɛ ni kɔrɔmatigɛli ye ya parce que fɛn fila de ka jugu c'est-à-dire fanga ma kɔ soit i b'a kɔrɔma tigɛ ka to k'a lagosi soit i bɛ propagande kɛ ka fɛn fɔ a tɛ se min na min tɛ tiɲɛ k'a fɔ fanga ye nin kɛ fanga ça c'est pas bon i bɛ tiɲɛ de fɔ a tigi nin kɔni kɛra ne kɔni hakili la nin ma ɲi an ka se ka taa nin sira fɛ min b'o kɛ je pense k'o tigi ma kojugu kɛ quoi Kasim donc minnu bɛ k'an lajɛ n b'u fo n b'i yɛrɛ fo merci pour l'invitation merci beaucoup Ibu an b'i fo sabula sɔgɔmada in na ka na bi ye juma ye a ko ma nɔgɔ programme ka ca an b'a fɔ k'Ala ka tile hɛrɛ caya n'Ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 18 an na ɲɔgɔn sɔrɔ kibaruyaw olu kɛnɛ kan ba sakɛ i danbele k'i yɛrɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn Ibu si kɔni nana an gâté sɔgɔmada in na i yɛrɛ ka kuma nin bɛ booster nin yɛrɛ bɛ taa n'a yɛrɛ ye Ala ka tile hɛrɛ caya